bi Mali filɛbɔ Mali kɔnɔ ani Mali kɔfɛ an bɛ foli lase aw bɛɛ lajɛlen ma. Ni bi Mali ka dɔnkibaru lase waati ye. Bi ye tarata ye janvier kalo ale tile 10 san 2023 kibaru mina lase aw ma Bakari Kulubali fɛ. Aw ya bisimila bi Mali ka dɔnkibaru kɛnɛ kan. Amaladoniya ka fɔ Togokaw ka ministre min n'a ɲɛsinnen don Togo ani jamana wɛrɛ cɛ koɲɛ ɲɛnabɔw ma n'o ye Robert Dussey. Ale nana Mali kɔnɔ yan ka foli ta ka ɲɛsin farajɛro fanga ɲɛmaa ma n'o ye Assimi Goïta ye ka kɛɲɛ ni kɔrɔrikaw ka sɔrɔdasi minnu tun bɛ lasago la an ka jamana kɔnɔ olu bilali ye. O la n'i y'a lajɛ Mali farajɛro fanga ɲɛmaa son excellence colonel Assimi Goïta a ye i k'a dɔn k'a fɔ ntɛnɛnno janvier kalo tile 9 san 2023 a ye Togokaw ka ministre bisimila min ɲɛsinnen don ka jamana ani jamana wɛrɛ cɛ koɲɛ ɲɛnabɔw ma n'o ye Robert Dussey ye. Awa nin taama ye Robert Dussey fɛ Mali kɔnɔ yan a bɛ bila minɛn min kɔnɔna na o ye ayiwa Côte-d'Ivoire sɔrɔdasi minnu tun bɛ lasago la an fɛ yan nɔ n'a jirala k'a fɔ ko mercenaires don jamana ɲɛmaa Assimi Goïta ale ye yafa min kɛ o mɔ ayiwa Dussey ale nakun ye bonyamasegin ye ne ka ɲɛsin colonel Assimi Goïta ma a ye a jira k'a fɔ ko ale nalen don Togo jamana ɲɛmaa tɔgɔ la n'o ye Fort Ezozima Ɲasenbe ye k'a ka bonya ani waleɲuman dɔn k'o ta ka ɲɛsin colonel Assimi Goïta ma k'a sababu kɛ Côte-d'Ivoire sɔrɔdasi 46 min tun bɛ lasago la jamana kɔnɔ yan ko a ye yafa kɛ olu mɔ. O la a bɔlen lajɛ in kɛnɛ kan kunnafonidilaw u ye Robert Dussey ɲininka a ko k'a fɔ jamana ɲɛmaa a ye yafa min kɛ kɔrɔrikaw ka kɛlɛkɛcɛ ninnu ma n'o ye Assimi Goïta ye o min kɛ ko nin ye koba ye ko min b'a jira k'a fɔ bɛn ani kelenya ani kotoɲɔgɔnda la ko bɛna sabati Mali ale ni Côte-d'Ivoire jamana cɛ nka kɛrɛnkɛrɛnnenya na ayiwa bɛn basigi lakana nasara ta ni jamana fila ni ɲɔgɔn cɛ ko bɛna kɛ baamafɛn ye. Awa Dussey ye min fɔ ka fara o kan a ye a jira k'a fɔ ko ni ɲɔgɔnna ka jɔn ka ye farafinna kɔnɔna na nka ko n'i ye jateminɛ kɛ jamana 3 olu ka cɛsiri de bangena nin na n'o ye Mali, Togo ani Côte-d'Ivoire jamana ye. A ko o cɛsiri ko jaabi nana kɛ nin ye. A ko n'i y'a ta k'a lajɛ an farafin jamana dɔw ni ɲɔgɔn cɛ ko gɛlɛya mana cogo o cogo an farafin jamanaw an bɛ fura sɔrɔ an ka gɛlɛyaw la ni k'a ban pewu. O la jamana ɲɛmaa ye nin yafa min kɛ Côte-d'Ivoire sɔrɔdasiw ma minnu ye kalo 6 kɛ an ka jamana kɔnɔ yan nɔ i k'a dɔn k'a fɔ ko nin ye koba ye wa ko nin bɛ fɛn caman bɔ Mali ale ni Côte-d'Ivoire jamana ni ɲɔgɔn cɛ. An bɔlen yen an b'a ladɔnniya k'a fɔ Gao mara kɔnɔna na ko ni Ala sɔnna a ma sɔɔni min bɛ tali kɛ centre multifonctionnel ko n'a bila sɔrɔdasiw ka bolo kan ye n'o ye ka so dɔw jɔ baara caman bɛ se ka k'a kɔnɔ cogo min na a birigiden fɔlɔ o kɔni dara o baaraw kɛra kan min kɔnɔna na o ye kan Firoune Aga Alansar ye Gao directeur min bɛ service social des armées kunna n'o ye colonel major Brahima Samake ale de y'a birigiden fɔlɔ da a lajɛw kɛra janvier kalo tile 6 tɛmɛnen 2023 maa caman tun bɛ a kɛnɛ kan i n'a fɔ commandant de zone n'o ye commandant de zone secteur numéro 1 opération Maliko colonel Issa Bagayogo ni ka taa se gouverneur ka directeur de cabinet ma n'o ye Agal Aga Inamoud Yatara ale tun bɛ ka fara i k'a dɔn sɔrɔdasi ɲɛmaa caman kan ani politikimaw fo ka taa se jamana ka ciden minnu bɛ Gao mara la n'u bɛ baara la jamana tɔgɔ la olu fana tun bɛ a kɛnɛ kan. N'i y'a lajɛ min bɛ tali kɛ musow ka jɛkuluw la olu fana tun bɛ yen nɔ a kɛra olu bolo nisɔndiyakoba ye. O la ko n'i ye jateminɛ kɛ nin centre multifonctionnel min na jɔ Gao ka bila an ka lakana tigilamɔgɔw ka bolo kan n'o ye faamaw ye a yirala k'a fɔ a musaka a bɔra maa min fɛ o ye ayiwa service social des armées olu ka ɲɛmaa so ale de ye a musakaw bɔ a yirala k'a fɔ nin centre multifonctionnel min na jɔ Gao mara la an ka faamaw ye i k'a dɔn ko ayiwa soden 3 don kalan bɛ kɛ minnu kɔnɔna na ka fara magasinw kan a yirala k'a fɔ ko a baara kundala a tɛna tɛmɛ kalo 3 bɔɲɔgɔnko kan ko nin kun tɛ dɔwɛrɛ ye o ye an ka faamaw i k'a dɔn k'a fɔ u ka sigili la u bɛ se ka nisɔndiya u ka baara kɔnɔna na cogo min na ni ka dɔ fara hinɛɲɔgɔnya kan wa k'a bɛna kɛ sababu fana ye ayiwa an ka sɔrɔdasiw ka denbayaw i k'a dɔn olu ka fiɲɛbɔda sɔrɔ ayiwa ka se ka ɲɔgɔn ye ka hakilina faliw kɛ walasa baaramisɛnnin caman bɛ yen nɔ olu ka se ka kalan kɔnɔna na. A ko n'i y'a lajɛ a bɛ se ka kɛ fɛn fana ye min bɛna sɔrɔ lase an ka sɔrɔdasiw o musomanw ma i k'a dɔn yan'u ka to sigi bolo ma la a yɛrɛ la k'a fɔ n'i y'a lajɛ nin centre multifonctionnel min na jɔ Gao an ka faamaw ye ko a nafolo kundala a bɛ t'i jɔ 1,6 millions la CFA wɛrɛ la a ko ka fara Gao kan
min bɛ tali kɛ Tombouctou Mopti ni ala sɔnna ko sɔɔni olu fana nana dɔ sɔrɔ a ko la ka kɛɲɛ ni ayiwa direction sociale des services des armées olu ye téléthon min kɛ septembre kalo tile 28 2022 ayiwa ko nafolo caman sɔrɔla ka fara ɲɔgɔn kan ka bɔ Mali kɔnɔ ani Mali kɔfɛ o la min bɛ tali kɛ forçat civile o ɲɛmaaba n'o ye musolaka ye Touré Aïché Baba Keita ko ale ye $1 000 CFA wari la a y'o bila kan musow ka bolo kan fo ka taa se sɔrɔdasi cɛsabaatɔ musow o bɛ se ka kɛ dɛmɛ ye cogo min na ka ɲɛsin olu ma Gawo mara kɔnɔna na ka se ka ɲɛmaayaso min bɛ yen n'o ye direction sociale des services des armées o bɛ se ka dɛmɛ cogo min na a ka hɛɲɔgɔnya na hadamadenya yɛrɛ ale latigɛli la. Commandant de la région militaire numéro 1 colonel Issa Bagayogo ale kɔni ye foli ani waleɲuman dɔ k'o ta ka ɲɛsin direction du service social des armées i k'a dɔn u ye nin musaka min bɔ ka kɛɲɛ ni nin centre multifonctionnel ale jɔli ye an bɛ dugawu kɛ sa ala ka a ɲɛ ka d'an o tɛmɛnen kɔfɛ an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ hali bi an ka jamana kɔnɔna na min bɛ tali kɛ opération Maliko ayiwa min bɛ tɛnɛnkun minnu bɛ t'olu nɔrɔ bila i k'a dɔn commandant zone min bɛ Segu n'o ye commandant du secteur numéro 5 opération Maliko colonel Chou Umaru Cissé ale kɔni ye maa minnu bɛ taa nɔrɔbila kɛ tɛnɛnkun kɔnɔna na a ye ayiwa a taara ka taa fori ni ladilikan ta ka ɲɛsin u ma juma tɛmɛnen janvier kalo tile 6 2023 a ko k'a fɔ aw minnu taatɔ filɛ nin ye i k'a dɔn aw bɛ taa tɛnɛnkun maa minnu bɛ olu bɛ jigin so awa lajɛ in kɔni a kɛra kan Seko Amadu Tal o dukɛnɛ ma Segu kɔnɔna na k'a kun tɛ dɔwɛrɛ ye o ye walasa faranjɛrɛ fanga maa ɲɛmaw i k'a dɔn olu ka hakilinaw k'o fɔ u ɲɛna o tɛmɛnen kɔfɛ ka tila ka ladili k'u ye walasa u bɛ ka taa baara min kɔnɔ na a bɛ se ka kɛ kunkɔrɔta ye cogo min na o la commandant du secteur a ye a ba ma fɛn min kan o kɔni ye danaya bɛ u kan wa i k'a dɔn ko ni ala sɔnna u na taa tɛnɛnkun kɔnɔna na wa a y'a yira u la k'a fɔ ko fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɔni tigɛlen don walasa i k'a dɔn k'a fɔ u ka baara bɛ se ka nɔgɔya u bolo cogo min na colonel Cissé a ye wele bila u ma i k'a dɔn u yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ u ka hinɛ ɲɔgɔn na sɔrɔdasiya bɛ taa sira o sira fɛ u k'o bɛɛ lajɛlen bato nka kɛrɛnkɛrɛnya na n'u ka ɲɛmaa kɔni y'u bila sira minnu fɛ k'o kana bɔ o kɔfɛ cogo si la u k'o ka ladilikaw u kana bɔ olu kɔfɛ k'o de bɛ kɛ sababu ye u bɛ ka taa baara min na tɛnɛnkun a bɛ se ka kɛ kunkɔrɔta ye cogo min na k'a kun tɛ dɔwɛrɛ ye ka se ka bɛn ni lakana o bɛ se ka sabati cogo min na anw ka jamana kɔnɔna na colonel Cissé a ye ɲɛfɔli kɛ ni cɛden ninnu ɲɛ k'u jija cogo bɛɛ lajɛlen la Mali faranjɛrɛ fanga ɲɛmaw ani ayiwa i k'a dɔn maa minnu fana n'olu kɔnɔ bɛ Mali ka basigi fɛ n'u ye ladili fɛn o fɛn kɛ ka ɲɛsin u ma u k'u janto o bɛɛ lajɛlen la walasa tɛnɛnkun u bɛ ka taa ca min na ye a bɛ se ka k'u kunkɔrɔta ko ye cogo min na walasa ka kunnafoni kuncɛ an b'a ladɔnniya k'a fɔ bingali taara ka ɲɛsin poste de contrôle bɛ Sɛbɛkɔrɔ Kita mara kɔnɔna na kɛra Bamaci marifatigiw fɛ minnu b'u na tɛgɛma dɔn ayiwa i k'a dɔn maa kelen o ni tora a la maa kelen o joginna a kɛra ntɛnɛn o janvier kalo tile 9 2023 su nɛgɛ ɲɛ 2 waati n'o ye 2 heures du matin ayiwa poste de contrôle filɛ nin ye Sɛbɛkɔrɔ min bɛ Kita mara la ale kɛra yɔrɔ ye bingali taara ka ɲɛsin a mɔ Bamaci marifatigiw fɛ minnu b'u na tɛgɛma dɔn i k'a dɔn kibaruya yira k'a fɔ maa 2 kelen o bunena ani la tɔ kelen o kɔni joginna maa min fatura o ye agent chef Amidou Cissé ye ayiwa i k'a dɔn an bɛ dugawu k'a ye ala ka lahara sɔn suma ye min bɛ tali kɛ mobili dɔ la u y'o jini ayiwa fo ka taa se tiɲɛni caman ma an bɛ dugawu kɛ sa maa fatulen ala ka lahara sɔn suma ye min joginna ala ka lafiyaw kɛ o la aw bɛ mɛn ka bi Mali lajɛ k'a to jamana kɔfɛ ani jamana kɔnɔna na yan an ka foli bɛ aw ye bi Mali yɛrɛ sugandili la an tɛ ɲinɛ an tɛ sɛgɛn n'aw ye ja ninnu sɔrɔ aw ka kɛw fɛ ne ka u yɛrɛkɛ an mago bɛ aw ka bilasirali la sangana ka waati aw ni ce aw ka ɲɛmada la jamana kɔnɔ jamana kɔfɛ bi Mali sugandili ka k'aw ka kunnafoni tɛmɛsira ye